Sunkalo jɔra hinɛ kalo silamɛ jama ka jɛ ka sun don Ala ye sunkalo jɔra hinɛ kalo silamɛ. E m'a dɔn an famana ɲɔgɔn ma. E walayi Basan a kɛra tunu ye dɛ. Walayi a kɛra o yɛrɛ. Kori baasi t'i la? Baasi fosi tɛ yen nɔ. Aa tabarikala. Ee Ami. Dusukasi dɔ bɛ ne la nin ka nin so in kɔnɔna la. Ɛɛ dusukasi fɛnɛ wa? Walayi dusukasi. Ee cogo di tan? Tɔgɔ fɔ balinin kɛ. Tuma bɛɛ anw de bɛ kini jalan ni to jalan kan k'a dun so in kɔnɔ sunkalo sera o ne ko n k'a ka yɛlɛma dɔɔni don dumuni kɛcogo la an a ye kɛlɛ wuli ka jɔ ne da la yan nɔ ne fana ko a ma ko ne tɛna tobili fosi kɛ yan nɔ walayi ne tɛ tobili kɛ ayi to jeni dumuni e ala n tɛ se ale tɛ se ka na ni sɛw ni logow ni firiti ninnu ye an k'olu dɔw fɛngɛ walasa vitamini ka kɛ mɔgɔw fari la mais ne lajɛ don o don kini jalan e yɛrɛ ka nin jate minɛ ba ye mɔgɔ bɛ se ka to nin ma tɛ se ee n terini e y'i ja o e ta b'i kɛrɛfɛ f'e b'a fɔ ko k'i da falen ne ta taara ɲinɛ y'a san joli n ta a tɛ n wele n t'a kibaruya kalama hali a tɛ depansi kɛ ne ye ne tɛ da ka miiri yɛrɛ sɛ dun yɛrɛ la yɛrɛ ne tɛ da ka miiri n'o ye ko n bɛna sɛ yɛrɛ dun n'a fɔra ko ne dɔgɔkɛnin min fɛnɛ bɛ yen n taara o fɛnɛ ta ka na n'o ye pour que k'o bɛ na n cɛ ɲɛnafin bɔ n na hee o ta ka jugu n'a bɛɛ ye ɛɛ a tɛ sun a tɛ seli wa ne mana wuli suguri dun na n'i y'a ni ne ye siɲɛ ta la suguri nɔfɛ i b'a fɔ k'ale de bɛna sun wa o t'a bɛɛ ye dɛ ni ne y'a jɛ suguri la don min na a bɛ ne ka suntigɛ bɔ o don ayi a banna koyi n'i ko dugu dɔ la jan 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 dɔ bɛ o kɔfɛ koyi ne ma se ka minɛcogo fosi de sɔrɔ a la nka e y'i diya i b'i cɛla la o e cɛ b'e kɔrɔ yan o e bɛ tobili kɛ k'a dun f'e b'a fɔ ko e k'i da falen e n terinin n'i fɛnɛ m'a jateminɛ ten de a ma nɔgɔn dɛ ne ko sunkalo la de an ka dumuni falen dɔrɔn a banna n terinin f'i k'a jateminɛ k'a fɔ ko dutigi kelen kelen o kelen kelen na degun b'a bɛɛ kan u ka so kɔnɔ u tɛ se k'u da waga k'a fɔ k'u b'a bɛɛ fɔ muso ɲɛna i y'a faamuya n y'a faamuya n'i y'a ye a tɛ ka se k'a falen i b'a sɔrɔ nin wagati in na a t'a bolo de sinon n'a b'a bolo min ka di e ye a b'o de kɛ a lajɛ y'a mɛn min bɛ ne kan n ka so ne y'a tilancɛ de f'i ye sinon ni ne y'a bɛɛ f'i ye walayi e yɛrɛ bɛ ka mun sɔrɔ k'a dun i b'a ta k'a di ne ma. E yɛrɛ bɛ fɛ sisan nɔ ne ka mun de kɛ o don o la ne n'a kɛlɛla fo ne ye ban ka suntigɛ d'a ma. Ee i m'o ɲɛ dɛ n'a fɔra ko mɔgɔ min tilenna kɔngɔ la o e ka tila k'o jɛ suntigɛ la i ye jurumuba ta dɛ. Ne dun b'a ko kɛ cogo di sisan. Sisan i b'a lajɛ i bɛ segin i kɔ de pour que a ka yafa i ma n'a yafara i ma sisan ala bɛ yafa i ma nka tant que a ma yafa i ma ala tɛ yafa i ma dɛ. N y'a mɛn n y'i ka kuma faamuya n bɛna a jateminɛ ka segin kɔ. Aa a lajɛ dɛ n'a nana i ka yafa deli a fɛ a ka yafa i ma cogo bɛɛ la dɔnnibagaw ka kuma la ko muso ka alijinɛ kɔnɔ don a kɛmɛ o kɛmɛ sigiyɔrɔma 80 o ye cɛ ta ye donc n bɛ min f'i ɲɛna a dugawu ɲini i k'a minɛ ka ɲa n'i sera k'o kɛ kɔni o bɛ diya ne ye. N y'i ka kuma bɛɛ faamuya i ye kuma min fɔ n'ala sɔnna ma n b'a k'i ta cogo la. Ok ayiwa est ce que ne yɛrɛ tɛ sira ɲini tobili ka wagati sera. Baasi tɛ ne yɛrɛ bɛna n ka daga sigi sisan. Ok. I b'a dɔn sunkalo tɛ kɛlɛ kɛ waati ye nka an bɛ don min na ko bi ne dépassé len don dɛ. Ɛ ka dépassé cogo di? Cɛmɔgɔ, a tɛ se ka ɲɛfɔ. Ne ni i muso de filɛ nin ɲɔgɔn na tan tɔ. Ɛ e ni ne muso ka kɛ ɲɔgɔn na wa? Ɛ ne dabali de bannen don quoi. An bɛ don min na i ko bi, adamaden dɔw t'u k'u dahirimɛ sɔrɔ. An y'anw ja o, an m'an dahirimɛ sɔrɔ. I muso bɛna mun de sɔrɔ k'a fɔ ne ye ko fo n'an t'an ka dumuni min kɛ, ko fo n'an t'o de yɛlɛma. Ee, ka dumuni yɛlɛma cogo di? Ne m'i ka nin kuma in faamu kosɛbɛ dɛ. Ka dumuni yɛlɛma kɛ, an bɛ don min na i ko bi, an tɛ sunkalo de kɔnɔna la. Sunkalo kɔnɔna in na dɛ, an tɛ kini ni fɛn ninnu de dun wa? An tɛ to dun wa? Ko fo k'an k'o de dabila ka kɛ sɛ, firiti, loko dɛ, karakara, c'est à dire mankan fu quoi. A ye ɲɔgɔn faamu kɔni, ne ma d'a la n'a ye ɲɔgɔn faamu dɛ. Ayi, madame tɛ sɔn ka nin fɔ fiyewu. I b'a dɔn mun ye ne tɔɔrɔ n'a bɛɛ ye quoi? A tilala k'a fɔ ko ne fugari de ye quoi. Walayi, ni ne tun ma miiri sunkalo bonya kama, walayi, da wɛrɛ tun b'o lakale dɛ, parce que ni miiri de maaw kana maaw da kana na jɔ n'a quoi. Ale kan k'o fɔ ne ma ko ne fugari. Et puis an yɛrɛ bɛ don min na ko bi, alhamdulilayi rabil alamina, an bɛ suguri dun fo k'a tɔ to, an bɛ suntigɛ dun fo k'a tɔ to. Ɛ, mɔgɔ joli joli de bɛ minnu tɛ hali o yɛrɛ sɔrɔ? Ne ko k'a ka jɔrɔ n'o ye, k'ale tɛ jɔrɔ n'olu ye. I yɛrɛ ɲuman na, sunkalo kama i ma sɔn ka kɛlɛ kɛ a la. Min kun kan ka kɛ, i y'o de kɛ. K'a d'a kan ni ko fɔra waati min na, ka wuli k'i k'a kan k'a kɛ kɛlɛ ye, o man ɲi dɛ. Kɛlɛ daminɛ dɔɔnin don, a laban dɔɔnin tɛ dɛ. Nka ne yɛrɛ ye ko in ta k'a kɛ min ye, i b'a sɔrɔ a ka kumaw de ma ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ. A y'a faamu koyi, a y'a faamu. Ne molobaya le. Ayi. Mais m'a ba ci ka bɔ a E la. ka ne lamɛn. Ka d'a kan an bɛ sunkalo waati min na, i b'a dɔn kɔngɔ muɲu ma nɔgɔ bɛɛ ma. Ni dɔw bɛ kɔngɔ muɲu na waati min na, a bɛ dɔw dusumangoya u yɛrɛ ma, a b'u bila kuma dɔw fɔli la ka taa sɔrɔ u yɛrɛ ka laɲini tɛ kuma min ye. Cɛmɔgɔ, ne ye mun f'i ye? Molobaya dɔrɔn de don. Ɛɛ, Molobaya dɔrɔn de don koyi. Ne y'i faamu. Na n'i tun y'a dan ne ma, n'a ma ɲɛ i nana ka na se ne ma k'a kuma ɲɛfɔ ne ye, e k'u ka sabali, i k'a ko to ne bolo, n yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yen ka taa kuma fɛ k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na, o tun bɛ diya n ye kosɛbɛ. Aa, i dun ka kuma fɛ dɛ, kuma fɛ dɛ. Sinon walahi, n dépassé len de filɛ nin tantôt, mais n dépassé len de. E yɛrɛ bɛ ne dɔn, ne tɛ kɛlɛkɛmaa ye. Ah, ne y'i faamu sa, ne y'i faamu. E bɔla ka kuma min fɔ, a bɛ maa dusu bɔ koyi. Nka buna adamaden dusu bɔli kojugu, ni m'i hakili sigi o waati, i bɛ fɛn o fɛn kɛ, a bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ. E ka sabali, k'i tigɛ da i dusu kan, i ka taa. Ni Ala ma baasi kɛ, ne yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yen k'a n'a hakili yira. Mais i b'a dɔn, kuma dɔ bɛ fɔ, walahi tiɲɛ don, ko ko tɛ cɛ kɔnɔba dimi, nka n'i y'a gosi a kɔnɔ la, o b'a dimi dɛ. Walahi, n diminen don dɛ. N y'i faamu, n y'i faamu sa. Vraiment, n'i bɛ se ka ko o ko kɛ, o ko kɛ pour que a i ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Sinon n'a tɛmɛra nin kan, n'a tɛmɛra nin kan, ne hakili, n hakili bɛ bɔ sunkalo kɔ dɛ. Ayi, ayi, a tɛ tɛmɛ nin kan. Ni Ala sɔnna a ma, dan na ni n kumana a fɛ, a ka ca Ala fɛ, a b'a dabila. I ye n faamu. Ok, problème t'a la. Awɔ. Ee, ne nakun kun y'o de ye. Est ce que n tɛ sira ɲini wa? Ah, baasi t'a la. B'a la ka surunya. Non, o ye tiɲɛ ye. Voilà. Awɔ, an y'a fɔ cogo min na, Han. i k'a to ten. Ah, i dun ka kuma fɛ dɛ, cɛ. Awɔ, a to ten. Ni Ala sɔnna a ma, Ah. n yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yen. Sunkalo kalo jɔra, lahɔrɔma kalo, mumini denw. Bisimilahi. Ala ye, Ala ye bi ta nɔgɔya cogo min, Ala ka sini ta fana nɔgɔya ten. An bɛ sun tigɛ sisan. Ee, o ma ne dugawu kɛ ne ya. Ee, cɛ de bɛ yen. Ala ka sini kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen. Amina. Ala k'an ka furu sabati. Amina. Bi barikama d'anw ma. Amina. Ala k'an kɔrɔ ɲɔgɔn bolo. Amina yarabi. Ala ka dugawu minɛ. Ala ka ɲɛ n'i yɛrɛ la. Bisimila. Sunkalo kalo jɔra, hinɛ kalo jɔra, sunkalo kalo jɔra, jurumu yafa kalo jɔra. Ni kalo ye kaloba ye, sunkalo jɔra, hinɛ kalo, silamɛ jama ka jɛ ka sun Ala ye. Sunkalo mana se, ne b'aw deli, bitigi tigilu, a kana sukaro prix yɛlɛ, a kana nɔnɔ prix yɛlɛ. B'a dɔn ne tɛna se ka n ka A sun kana tigɛ. tulu prix yɛlɛ. Mun b'i la? A kana malo prix yɛlɛ, o man di Ala ye. Silamɛ baden de bɛ yen minnu bɛ sun, n'u sun tigɛ k'u b'u kamana gan. Mais n'a fɔra e ka an kɔrɔla lajɛ, tamaro, namasa, mangoro, ɲamaku, ji bɛ nin fɛnɛ kɔnɔ. Mais an ɲɔgɔnna joli bɛ yen mun t'a dɔn a ka na k'a kɛ cogo min na? Ni ne ko n bɛ nin min sisan, a bɛ ɲugu don n yɛrɛ la quoi. Ɛɛ, sun tigɛ, n y'a faamu. I m'a ye, o de la n kɛlen don ka hakili to An sigiɲɔgɔn caman ka sukaro ko la, n'Ala sɔnna a ma, an se ye fɛn o fɛn ye, an bɛ se ka ko o ko kɛ min ye nin sunkalo barikama in na, n bɛ n jija an b'o kɛ. Wa an n'a ɲɔgɔnna caman, n'i ye se dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn, i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i ɲɔgɔnnaw ye, Ala y'a d'i ma i ka cɛkisɛya tɛ, Ala y'o fana bila a la, u ka fɛn ɲinibaliya tɛ. Kana nin suntigɛ in ye tan, Ala de ye nin nɔgɔya an ye. Ne bɛ nin fɛn min na tan, Ala de ye nin nɛɛma in d'an ma. N'a ma ɲɛ ko an kɛlen tɛ k'a dan an yɛrɛ dɔrɔn ma, an kɛlen don k'an hakili to an sigiɲɔgɔnw na, hakili la nin tɛ baasi ye. Fɛn sɔrɔ kun ye jumɛn ye? I ka don i kɔnɔbara la. I y'a dɔn, n'Ala sɔnna a ma, an tɛ ɲinɛ an sigiɲɔgɔnw kɔ dɛ. Déjà an y'a daminɛ ka ban, n ye sukaro bila ka taa caman fɛ yen. Ne yɛrɛ taara n'i ka madamu tɛ. I taara n'a ye ko di? Awɔ. Aa, o diyara n ye kojugu. An bɛna kɛ k'an bila ka taa yɔrɔ caman fo mɔgɔ caman k'a sɔrɔ ko ɲinan yɛrɛ n ye sukaro caman san walasa an ka se k'a di mɔgɔ caman ma. Hakili la i content na dɔɔnin. N y'a faamuya, nisɔndiyara sisan. Nin diyara n ye trop. Halisa Ala ka garisɛgɛ dayɛlɛ. Ala ka yiriwa di ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka furumuso ɲuman bɛɛ ɲɛ b'a cɛ la. Amina yarabi. E bɛ ne bilasira bi tuma bɛɛ. Ala yɛrɛ yɛrɛ don chance di ne ma ka furumuso ɲuman di yan. Ala fana ye cɛ di ne ma. Cɛ min bɛ ne fɛ, a bɛ mɔgɔ wɛrɛw fana fɛ ka fara ne yɛrɛ kan. Yarɔ o ye Ala tanto ye. A barika Ala ye. Sisan kɔni n b'a dɔn i lafiyara, i bɛ se ka sun tigɛ. N bɛ se k'a tigɛ sisan. Baasi tɛ. Sunkalo mana se dɔ b'u nkalon da yɛrɛ la banako galowa masa Ala dun ɲɛ b'i la a kana sɔn ka sun don ni ka nkalon tigɛ o kɛ sunkalo kalo la a kana sɔn ka sun don ni ka mɔgɔ tɔɔrɔ bɛ kɛ sunkalo kalo la. O de fana tɛ nin bɔ ɲɔgɔn na sisan. Donc ne fɛ kuma nin yɔrɔ fana la i ni grand sœur bɔ ɲɔgɔn na so a bɛna ko bɛna n ka problème kɛ na hali ji nisɔndiya ka kunbɛn a ko grand sœur ye mun ye ne taara olu suntigiw b'a kɛrɛfɛ k'a ka cɔ di an ka cɔ kɛ ko ne ko ne tɛ cɔ kɛ wa ko ne tɛ sun a t'a bɔ tan ne ka suntigɛ bɔ wala et puis fɛn yɛrɛ o donna an ka to bana la yan fɛ i ye manamana ko min kɛ aba bisiki ko la kuma dɔ o waranin de b'i kɔnɔ o de la hali hali o de la sisan i tɛ fɛ ka kuma ne fɛ ka ɲɛ yɛrɛ o tɛ wa nka ne kɔni ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn i b'a k'i bɛ sun i bɛ sun fo ka taa fo ko sunkalo banna aba ni ne y'a mɛn ou bien k'a ye ɲɛ la ko e tɛ ka sun. O donna k'a to kɔkɔ na yan fɛ ne ye mun da i ɲɛ kan aba kana na sɔn a ka kɛ dɛ n'a kɛra parce que i bɛ fɛ ka ne janfa de ka don sun hukumu kɔnɔ o tɛ wa mais ne wo e wo a b'an fila si tɛ sun kana na sɔn k'a mɛn n tulo la k'a n k'a ye n ɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ k'i sunna bilayi a b'a hali ni e ni ne ɲɔgɔn a tɔ na kɛ min ye n bɛ yala fajiri de fɛ n'i ye k'i bɔra sogo dun na dɔrɔn ou bien ko n'i ye sogo dun n'i ma mana bɛlɛ sama k'a bari la e ni ne fila la kɔni dɔ bɛ sa. Ni mun ye grand sœur la sisan o ye n'o f'i ɲɛna mais e ta bɛ juguya n'o ye parce que o ye ne yɛrɛ balima de ye ni ma siran ka nin ko fasugu dɔ la mais e Awa e ni grand sœur n'a ma kɔlɔsi ne la aw fila la kelen bɛ kɛ ne ka cible ye parce que n tɛna hinɛ mɔgɔ si la bilen n tɔɔrɔla sa jagoya su aw tɛ mun ye ko fɔ aw yɛrɛ k'o jagoya la. Yɔrɔ dɛ yanni yɛrɛ ka nin kuma kelenba in yɛrɛ mais tiɲɛ don i tɛ sun mais mun na i bɛ jurumu k'i kan han mun bɛ ɲɛsin i bɛ taa grand sœur ka suntigɛ fɛnɛ bɔn mun na. A bɛ ɲɛsira la a bɛ e ɲɛsira la Aba. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn sunbaliya in an b'a continuer parce que an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a laban ɲɔgɔn fɛ wa sigida bɛɛ bɛ e ni ne fila de dɔn sunbali quartier in na e tɛna se ka fɔ i k'i yɛrɛ mɔgɔ ne don o tɛ se ka kɛ o. Cɛ layi an tɛna an sigi yen ta o la sa cɛ an tɛ ka dumuni sɔrɔ an ka layi an ka sun ten tɔ bana anw tɛna an sigi o sunbala ko in na a ye diya mi diya ne bɛ sun wa sini yɛrɛ bɛɛ ne bɛ n ka sun daminɛ ne bɛ sun n'i tɛ sun a to yen. E Aba o tuma ne kunkolo de tiɲɛna wa a kɛra cogo di e ni cɛ min bɛ kuma la ko i b'a dɔn ko layi de don Aba. Ja kunkolo wuli ka kunkolo wuli ko kuma mun fɔra san de bɛ ka da la. Ne yɛrɛ t'a dɔn kun min na ne bɛ k'i lamɛn yɛrɛ i b'a dɔn dɛ ne bɛ taa n ka ci la wa. I bɛ ka tila k'o de fɔ i bɛ ka tila k'o de fɔ Aba Aba i tɛ sun. N bɛ sun. Aba i tɛ sun. Aba i tɛ sun. Aba i tɛ sun. I tɛ sun Aba. N tɛ sun. I tɛ sun. I tɛ sun. A kana sɔn ka sun don ka deuxième feere premier sɔngɔ na, o man di Ala ye. Sunkalo jɔra, hinɛ kalo, silamɛ jama ka jɛ ka sun a an ma bala ka o fo ka soli ka wuli u la sunkalo kalo la. An ma bala ka o fo ka suguri tobi u la sunkalo kalo la.